Almuner agtamu fagara fo ka so kɔnɔ sariyaw y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigi mɔgɔ 10 minnu bɛ moto sanfɛ olu de nana nin kɛwale in kɛ. Cɛ marifatigiw ma dan o ma, u y'a denkɛ fɛnɛ faga a nɔfɛ yan'u ka yɔrɔ bila. Almuner agtamu kun ye Menaka mara maaba dɔ ye, wa tɔ min bɛ yen nɔ n'o ye Mouvement pour le Salut de l'Azawad, o maa fana kun don. A tun ye dugu min tɔgɔ Ifukaretan, o dugu ɲɛmaa ye. Laseli dɔ kɔnɔ, kabila min tɔgɔ Idaksak u y'u ka nisɔngoya yira Almuner ka fagali kɔfɛ. O laseli kelen na, Idaksakaw ka kuma laseli y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye nin kɛwale kɛ, u ŋaniya ye walasa ka kabilaw don ɲɔgɔn na. Dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu yɛrɛ la, Menaka mara kɔnɔ, cɛ marifatigi dɔw kun ye bagabaga kuma ta ka transportɛriw sɛgɛrɛ minnu bɛ Menaka an Songo ni Gao sira kan. Kangari dara u ye k'a fɔ k'u ka sira in bila f'u ka u yamariya k'a ta. O waati kelen na, kunu n'o ye tarata ye Desanburu kalo tile 6 san 2022, Mali ka finitigilakaw u ye wilikajɔ dɔ kɛ Kita n'o yɛrɛ bi Nampa la Tombouctou mara kɔnɔ. U ye fariɲawale kɛba maa kelen bɔnɛ a nin la ka maa 8 ɲɛnama minɛ. O yɔrɔ la, u y'u ka maramafɛnw minɛ u bolo fo ka taa se Talkiwaliku ma ani mina min b'a to u bɛ yɔrɔ jan filɛ n'o ye GPS ye. Ni Alhussein Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.